kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi jumadonya in na février kalo tile 15 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Maka weleli ɲɛkɔrɔ n'o bɛ Altesse Emir Dubai ale tɔgɔ la jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ o ka jamana kan kabini ntɛnɛndonya tɛmɛlen a sen bɛ baarabolo la n'o bɛ ɲɔgɔn najɛrɛ kofɔ diɲɛ bondakun kan n'u ka sommet mondial a bɛ maracogo ɲuman a bɛ o kofɔ. Maa 7 bonyamasegin kɛra olu ye jamana fɛ k'a fɔ u ka baara jija yira la kosɛbɛ o kɛra minisiriso tɔgɔ la réforme de l'administration de la transparence de la vie publique a kɛra o tɔgɔ la Safiya Boli ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan. Tarata donya tɛmɛlen maliden maa 156 olu ye tunkarankew ye ni sira tun banaminen bɛ u ɲɛ Libi jamana kɔnɔna na dɛmɛdoɲɔgɔnya gouvernement fɛ u seginna ka na so dɔnnibaaw kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan maa ka weleli ɲɛkɔrɔ n'o ye Altesse Emira Dubai ale tɔgɔ la jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a bɛ a ka jamana kɔnɔ kabini ntɛnɛndonya tɛmɛlen a sen donna diɲɛ ka ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele la n'u ko ma sommet mondial maracogo ɲuman o kan maa minnu bɛ nin kɛnɛ kan a bɛ maa 4,000 bɔɲanko a bɛ o kofɔ jamana ɲɛma ani maa ɲɛyɛlɛkɛ caman de taara ɲɔgɔn fɛ nin kɔni ye ka ɲɛda makura di baaraɲɔgɔnya o jidili ma jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakan min n'o bɛ ba la kosɛbɛ kosɛbɛ o de lakanda fɛɛrɛw olu bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na dɛmɛdoɲɔgɔnya o sira fɛ o de kosɔn jamana ɲɛma ani fɛn min ka dɔn ka fɔ Emir Dubai tɔgɔ la u sigira u kumana u ye hakilinaw u ye olu falen u ni ɲɔgɔn cɛ. Altesse Sheikh Maktoum bin Rashid ani vice-président Émirats Arabes Unis o tɔgɔ la ani premier ministre u bɛɛ lajɛlen ye sigi ka kuma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw ani hakilina kuraw don baara ɲɔgɔnya la cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Maa ɲɛyɛlɛkɛ 7 n'o ye jɔyɔrɔtigiw ye olu kɔni bonyamasegin kɛra olu ye jamana fɛ a kɛra minisiriso tɔgɔ la réforme de l'administration de la transparence de la vie publique a kɛra minisiriso in kɔnɔna na minisiri Safiya Boli ani grand chevalier des ordres nationaux olu tun bɛ kɛnɛ kan général de brigade Amadou Sagafuru Gueye olu tun bɛ kɛnɛ kan olu de ye u ka lajali pɛnpɛn ka a taara u disi la ni maa 7 min filɛ nin ye a jirala k'a fɔ k'u galabu donn'u la kosɛbɛ u ka baara la u ka baara kɛcogo olu ɲana kosɛbɛ jamana ye o de kosɔn sa maa minnu filɛ nin ye n'o ye Jara Besi Christine Keita ye Amadou De Kulibali ani Nene Tarawele olu ye chevalier de l'ordre national olu ye o lajali sɔrɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ maa 4 tɔ sa n'o ye ka dɔn ka fɔ Gueye Fatumata Tarawele Aïdara Aminata Samake Mahaman Ganaba ani Aïssata Diouf olu ye mérite national ni effigie abeille no o b'a la olu ye o sɔrɔ ministre ka fɔla Safiya Boli a ko a y'aw jija kosɛbɛ nin kɔni ye jamana ka bonyamasegin ye ka ɲɛsin aw ma aw ka cɛsiri n'a ka jija la aw ka baara la jamana ye maa minnu bɛ yen n'olu ye lajalifɛn ninnu sɔrɔ u ka kuma lasela n'o ye Nɛnɛ Tarawele ale ko nin jan bɛ olu ye kosɛbɛ nin kɔni nin b'a to olu ka se k'u cɛsiri u ka baara la hali bi u ye mun kɛ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara kan. Maliden maa 156 bɔɲanko ni garan tun bɛ olu la Libikaw fɛ yen a jirala k'a fɔ gouvernement ka wulikajɔ ani organisation internationale pour les migrants OIM u ka jija o hukumu kɔnɔna na u seginna ka na so nin kɔni nin b'a jira k'a fɔ maliden minnu n'olu seginna ka na waati furancɛ tɛmɛlen na u bɛ taa 1,075 bɔɲanko la minnu seginna ka na faso la dɛmɛdoɲɔgɔnya Union européenne ani OIM olu ka siraw taamali la yaasa u se ka segin u faso la cogo min na. maa 156 in na muso 13 bɔɲanko olu tun b'a la u bisimilala aéroport international Bamako senu na jamana fangamarabagaw fɛ ani OIM o ka cɛdenw fɛ u ye waati furancɛ siyɔrɔ k'o d'u ma ka furakɛli ta ka ɲɛsin u ma ka ji ni dumuni k'o d'u ma ka tila ka 10,400 k'o d'u ma u kelen kelen k'o bila u jufa la u ka musaka misɛnninw u bɛ se k'u waleya n'o ye cogo min na. Senegali fangamarabagaw u ma kala don maa ka kuma la kunungo dɛ
o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdoulaye Wade n'ale seginna ka na Senegal n'ale yɛrɛ ko maaw ka wuli ka jɔ kɛ kalatasow ko ka t'olu jeni ko ka kalataminɛnw ko k'olu jeni ko jamana ɲɛmaasigi kalata kana se ka kɛ Senegali cogo min na jamana fangamarabagaw ko nin kɔni tɛ kuma kalalama ye ko maa tɛ kala sigi nin kuma kan yɛrɛ k'olu tɛna kala don ɲin na ka bɛn ni Abdoulaye Wade ka nin kumakan in ye k'a sababu kɛ Abdoulaye Wade ko k'u bɛna kalata in suɲɛ de ko yaasa Macky Sall ale ka segin ka sigi a nɔ la tuguni k'o de kosɔn ale bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ kalata in kana se ka kɛ cogoya si la nka ko jamanadenw Senegalikaw tɔgɔ la olu ma Abdoulaye Wade u ma ka wele u ma jaabi dɛ maa 200 bɔɲɔngo n'olu ye Cameroun banbaganciw olu ka kulu maa ye u ye kɛlɛkɛminɛnw bila u bɔra yɔrɔ la ni o ye mayo sava ale bɛ jamana kɔrɔnyan fan fɛ maa 187 bɔɲɔngo olu ye kɛlɛkɛla kɔrɔw ye olu de seginna u tamara u senna u taara Nigeria u taara u yɛrɛ di fanga marabaw ma Kolo Fata ani Meme k'a fɔ olu kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw bila u bɛ segin ka na maaya kɔnɔna na ka na jamanadenya o minɛn kɔnɔ ni ne bɛ bi kunnafoni ni ne b'a kuncɛ mun labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na ntɛnɛndon an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin Maraka faama ka journal Bambara k'a lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara an n'a bɛɛ lajɛlen ye bi ye juma ye bi ye dɔgɔkun kunfori ye ɲɛnajɛ ale ka kan nka janto yɛrɛ la o fɛnɛ o kɔrɔko ka ɲi a y'aw janto aw yɛrɛ la Ala ka kisi ni tanga k'an ɲɛ k'an bɛn ntɛnɛndon ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.